An balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma. Ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ ani aw balimakɛ fɛ Professeur Usmane Eric Jakite. Dɔgɔkun k'a daminɛ tɛnɛndon octobre kalo tile 5 ka taa bila octobre kalo tile 11 na. Farafin kalo tile 17 ka taa bila farafin kalo tile 23 la. Dolo jate la Kawula kalo fɔlɔ tile 14 ka taa bila Kawula kalo fɔlɔ tile 20 na. O wagati kibaruya de bɛna lase aw ma ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ni wagati na an bɛ Venus ka wagati la ni an ko a ma ko sigilolo ni arabu ko a ma ko zuhurat. O zuhurati dolo in an b'o de ka wagati la. A b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati in ma walima ni wagati tɛmɛnen dɔ la kelen ma ko olu ka ɲɛnamaya bɛ kɛ cogo di, ko olu bɛna koja mɔgɔw ye kosɛbɛ wa mandiya baaraw ani ligisiw ani fɛn minnu bɛ tali kɛ masirimafɛnw kan ko olu ninnu mɔgɔ kofɔlen ninnu bɛna olu kanu kosɛbɛ. Fo ka n'a kɛ yɛrɛ fana o baaraw de bɛ ja ninnu na fɛn minnu bɛ mɔgɔw pari sumajalanw. A bɛ an ladɔnniya k'a fɔ fana ko mɔgɔ minnu ka baara ye furu tagama ye nin wagati in kɔnɔna na mɔgɔ o mɔgɔ bɛ baara de kɛ ka bɛn mɔgɔ fila bɛ se ka ja ɲɔgɔn ye cogoya min na walima ka baaraw kɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye mɔgɔw bɛ i kanu jama b'i kanu ko an bɛ o wagati in na nin wagati in kɔnɔna fana na n'o bɛ tali kɛ sigilolo mɔgɔw ka wagati kan Umaru ka wagati. An ye ni kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la walasa bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔ. Bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaru o sirilen don i kelen de bɔgɔ la. O b'a kɛ sa. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ marisi kalo tile 21 na ka n'a bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw bele. Ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw ka wulikajɔw caman ani aw ka hakilina ko caman bɛna balan kamasɔrɔ aw b'a fɛ kow ka teliya cogoya min na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko fo aw ka kow jateminɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔ kosɛbɛ n'o tɛ a bɛ kɛ sababu ye ka se ka na birisa ɲagami don aw ka dɔgɔkun na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la k'aw ka hakili sigi k'aw ka kow jateminɛ ka ɲɛ. O de bɛ se ka kɛ sababu ye ka ɲɛtaga di aw ma ka faamuya di aw ma yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati cɛ. Fɛn min donta o fanga o ka dɔgɔ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 21 na ka n'a bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro funteni kalo 2nan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Adama ka so toro garisigɛso denw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko wulikajɔ ani jija min bɛ aw la ni dɔgɔkun in kɔnɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ko aw bɛ se ka yɛlɛdaw sɔrɔ garisigɛ misɛnmaninw olu kundalen don aw kan kunnafoni siraw olu jɛlen don kosɛbɛ kamasɔrɔ aw bɛ wulikajɔ minnu nɔfɛ depuis don wagati tɛmɛnenw na ko ni aw wulila ka jɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw bɛ se ka jaabi sɔrɔ olu la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ. Garisigɛ sira olu ka fisa ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw kanunen don kosɛbɛ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mai kalo tile 21 na ka n'a bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux funteni kalo 3nan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw k'aw kɔlɔsi aw yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw la kamasɔrɔ olu de bɛ se ka dusukasi lase aw ma walima olu de bɛ se ka aw don fili la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw yɛrɛ bɛ fɛ ka wuli cogoya min na ka se ka aw ka laɲiniw sabati ni aw yɛrɛ dusu ye. Ni dɔgɔkun in kɔnɔ ko ni aw ye kumaw minɛ fan caman fɛ k'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka birisa ɲagami don aw ka dɔgɔkun taabolo la. A b'a yira k'a fɔ ko k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ko aw bɛ se k'aw hakili da garisigɛ dɔw kan garisigɛ minnu n'a kumaw kun fɔlen don n'a mɛnnen don n'a tɛ ka se ka sabati ko dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ko aw bɛ se ka aw jigi da olu kan ka olu ɲini fana ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 21 na ka n'a bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw ka kow barikalen don kosɛbɛ kamasɔrɔ ala deliw olu barikalen don aw bolo ni dɔgɔkun in kɔnɔ wulikajɔ ani jija min ni aw b'a ɲinina ko aw bɛ se ka wasa caman sɔrɔ a la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ. Ni aw dɔgɔkun daminɛ ni aw ma jaabi ɲuman sɔrɔ olu la dɔgɔkun bɛ taa laban yɔrɔ wagati o wagati ko aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la
kamasɔrɔ aw ni aw ka limana dɔw fana bɛ se ka ɲɔgɔn ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ani mɔgɔ minnu famana ka tɛmɛ don tɛmɛnenw na ko a ka ca la aw ni olu dɔw bɛ se ka ɲɔgɔn ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juye kalo tile 21 na ka n'a bila uti kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma lion. Samiya kalo 2nan de ye mɔgɔ minnu bɔgɔtala Iburahima ka so lion. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasa ani yɛlɛda caman ba aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ kamasɔrɔ aw fɛlen don kosɛbɛ. Mandiyaw ani kunkɔrɔtako ani kibaruya dumanw ani kibaruya nafamaw ko olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Fo aw ka se aw ka ko kɛcogo la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ fana yɛrɛkɛli o fanga ka bon kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ ka ɲɛsin aw ma. Donta o de fanga ka dɔgɔ nka aw ka ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ. A ka ca la wulikajɔ caman bɛ yen nɔ ani laɲini caman bɛ yen nɔ ni aw y'a kɛ ka bɛn ni nin dɔgɔkun ye aw bɛ se ka tare caman fɔ o la kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in nin y'aw ka dɔgɔkun ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ uti kalo tile 22 na ka n'a bila sɛptanburu kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge denmusodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Isa ka so samiya kalo 3nan denw vierge nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw ni aw ka laɲiniw caman bɛ se ka sabati kamasɔrɔ degun dɔ bɛ aw kan don kabi wagati jan aw bɛ se ka aw ni mɔgɔ bɛ se ka don ɲɔgɔn na aw ni mɔgɔ kuraw bɛ se ka don ɲɔgɔn na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na min bɛ se ka kɛ sababu ye ka jigisigi kumaw fɔ aw ye ka degun minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka yɛlɛma don aw ka latigɛ tagabolo la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fo aw ka se aw yɛrɛ la aw ka ko ani sɛbɛ ta nin wagati in kɔnɔna na. Nka ni aw kɛla sigasagana mɔgɔ ye walima ni aw yɛrɛ nana kɛ sababu ye k'a ka ko ɲagami nin dɔgɔkun in kɔnɔ o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka fiɲɛ don aw ka adamadenya yɛrɛ la hali don nataw fana kɔnɔna na fo aw ka tilen aw ka sira jɛlenw ta nin dɔgɔkun in kɔnɔ kamasɔrɔ mɔgɔ nafamaw kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na minnu bɛ se ka wasa ani kunkɔrɔtaba lase aw ma don nataw kɔnɔna na. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ sɛptanburu kalo tile 23 ka na bila ɔktɔburu kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso furusodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Umaru ka so kawula kalo fɔlɔ denw. Balance nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ aw bɛ fɛ ka wulikajɔ kɛ ka se ka laɲiniw sabati sira o sira fɛ ko banamini fanga ka bon aw ka sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔ kosɛbɛ fo aw ka se ka aw basigi ka se ka muɲu ani sabali k'o k'aw tagama bere ye fo ka taa fɔ nin dɔgɔkun in laban yɔrɔ wagatiw sela wa fo aw ka se aw dusu la kamasɔrɔ ko fitinin o bɛ se ka kɛ koba ye aw bolo nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Yɛrɛkɛli o de fanga ka bon nin t'aw ka dɔgɔkun ye n'aw bɛ se aw ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bila ka dɔgɔkun wɛrɛw kɔnɔ. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ sɛptanburu kalo tile 23 ka na bila nɔvamburu kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion. Dibisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Ayuba ka so scorpion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko bɛnbɛnbɛn ani janfa walew caman sirilen don aw kama. Piège olu ani janfa walew olu de sirilen don aw kama nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka farati aw yɛrɛ la ka cogo dɔn aw yɛrɛ la kamasɔrɔ ja minnu bɛ yen nɔ aw bɛ se ka tɛmɛ olu kan cogoya minnu na aw bɛ se k'aw basigi ka sigi ni yɔrɔ kelen kɛ aw tagama bere fo ka taa fɔ nin dɔgɔkun in banna donta o fanga o ka dɔgɔ kosɛbɛ kamasɔrɔ sira datuguliw b'aw siraw kan wulikajɔ siraw olu sabatilenba tɛ kosɛbɛ. Gɛlɛya bɛ aw ka sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fo aw ka muɲu ani sabali kɛ aw tagama bere ana aw ka hakili to aw yɛrɛ la fana nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana taa yɔrɔ caya n'o tɛ aw bɛ se ka kasara sɔrɔ ka sababu kɛ min bɛ bɔ mɔgɔ wɛrɛ la. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ nɔvamburu kalo tile 23 la ka na bila desanburu kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagitɛriw kawula kalo 3nan denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Alahu Taala ka so siraso denw sagitɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw k'aw yɛrɛ kɔlɔsi fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw fɛlen tɛ aw ka kumakanw a n'aw hakilinaw tɛna lamɛn nin dɔgɔkun in kɔnɔ mɔgɔw fɛ. Ni aw bɛ hakilina fɛn fɛn di mɔgɔw ma fo ni aw y'o di aw yɛrɛ ka kabila kɔnɔ mɔgɔw ma hali o n'a ta bɛɛ ko aw hakilina ko k'olu jatelen tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw ka hakili to aw yɛrɛ la fana aw ka ko man bon mɔgɔw bolo nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni aw bɛ se aw ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bila ka dɔgɔkun wɛrɛ kɔnɔ k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na ka na bila dɔgɔkun camancɛ la aw bɛna kibaruya de mɛn kibaruya minnu bɛ se ka tali kɛ sɔrɔw kan nka a ka gɛlɛn o kibaruya ninnu ka don aw tigɛ. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye.
ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a f'olu ma capricorne masaso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala masa solomana ka so funɛnɛ kalo fɔlɔ denw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw fana fɛlen tɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔ kamasɔrɔ mangoyaw ani tɔgɔcɛn kumaw ani lagosiw olu de talen don ka aw sɛgɛrɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni dɔgɔkun in kɔnɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma fɛn bɛ tali kɛ garisɛgɛ ko ta fanfɛla la donta o fanga ka dɔgɔ na aw ma kɔlɔsi yɛrɛ fana bɔta o yɛrɛkɛli o fanga de bɛ bonya kosɛbɛ hali ni aw ye garisɛgɛ sɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko garisɛgɛ in ka aw ka laban ni dɔgɔkun in kɔnɔ ni nisɔndiya ye o de bɛ se ka kɛ ko gɛlɛn ye kamasɔrɔ yɛrɛkɛliw ani dusukasila ko olu fanga ka bon aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔ kosɛbɛ wa ni dɔgɔkun in laban yɔrɔ waati n'aw ma se aw ka ko kɛcogo la ko aw bɛ se ka nimisa a ka ko kɛlenw tɛmɛnenw na min bɛ tali kɛ dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna ko kan fɔ aw ka se aw ka ko kɛcogo la ni dɔgɔkun in kɔnɔ ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 21 na ka n'a bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala badara ali ka so ni dɔgɔkun in kɔnɔna na verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko jama de kun dalen don aw kan kosɛbɛ jama nafantanw jama minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka ni aw bɛ sigi ka wuli ten kamasɔrɔ i tɛ se ka ɲɛtaga ko foyi sɔrɔ a kɔnɔna na ko jamaw de kun dalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na jama min bɛ se ka kɛ sababu ye ni a ti nafa ladon aw kunna nka o n'a ta bɛɛ ko aw ka se aw dusu la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye nka sɔrɔ o fanga donta o fanga ka dɔgɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni dɔgɔkun in ka girin ka ɲɛsin aw fana ma ni dɔgɔkun in kɔnɔ n'aw bɛ se aw k'aw muɲu ka sabali kamasɔrɔ aw bɛ baara min kɛ aw bɛ se ka fangala baara minnu kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ wasa ani garisɛgɛ kama ko aw bɛ se ka baara caman kɛ nka aw b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ k'a ka gɛlɛn nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw funɛnɛ kalo 3nan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala nuhun ka so poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka jija n'aw ka wulikajɔ o de bɛna kɛ sababu ye ka aw bɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ kamasɔrɔ farigan bɛ mɔgɔ minnu kan ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na k'olu ka fariganw bɛna fiɲɛ bɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin y'aw ka wulikajɔ waati ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ kamasɔrɔ kibaruya sera olu jɛlen don fanga bɛ aw ka ko la ni aw wulila k'aw cɛsiri aw ni mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ bɔda caman bɛna kɛ aw ye kamasɔrɔ k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la k'aw bɛ se k'aw jigida garisɛgɛw kan garisɛgɛ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa ni kunkɔrɔta lase aw ma don nataw kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun ye nisɔndiya ani wasa o bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ kosɛbɛ an balima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ umaru ka wagati la n'o ye kawula kalo fɔlɔ ye kawula kalo fɔlɔ an bɛ o de kɔnɔna na nin wagati in kɔnɔna na i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na mɔgɔ minnu ka baara ye bololabaaraw ye minnu bɛ bamananya baaraw kɛ walima minnu bɛ moriya baaraw kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ ko u ka baara fanga kan ka bonya fɛn min bɛ kɛ ka taa ka mɔgɔ fila kanu don ɲɔgɔn na walima ka furu kumaw fɔ walima ka se ka wulikajɔw kɛ manja kow kan nin ye o wagati ye nin wagati in kɔnɔna na o baara ninnu bɛ fanga sɔrɔ kosɛbɛ nin bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaruya la an b'a fɔ aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na